على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا وحثيثا. الحمد لله. Nin selen an darisu 37 kelen kan ani الأذكار بعد الصلاة an n'olu bɛ ɲɔgɔn na, n'o de ye n'an tilara sali la, an kan ka Ala ko fɔ jumɛnw de kɛ? Kira sallallahu alaihi wa sallama n'a tun tilara a ka sali la, a tun bɛ Ala ko fɔ jumɛnw de kɛ? Halisa ni olu dɔw de bɛ ɲɔgɔn na bi ta, o de ye nin ye, n'o de ye k'a fɔ: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسنى، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Nin don fana bɛ kala n'an tilara sali la. Dɔ ko batoma si tɛ yen fo n'a kɛra Alahu taala ye, o fana jɛɲɔgɔn fana t'a la, a kelen pe don. Ale de ye masa tigi ye, o fana ale de ye tanu fana masa ye, ale de fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ fana. Wa dabali tɛ yen, fanga fana tɛ yen fo n'a kɛra Alahu taala ye. La ilaha illallah, masa kelen pe don, an b'ale de bato, an tɛ foyi bato fo n'a bɔra ale Alahu taala. Ale de ye nɛɛma tigi ye, ale de fana ye fasamtaya tigi ye, ale de ye tɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana la ɲuman ye. La ilaha illallah, batoma si tɛ yen. Maaw don mukhlisina lahu din, i k'a dɔn kunnanjɛyabagaw don u ka diinɛw na. Walaw karihal kafirun, hali n'a sɔrɔ kafiru b'a la ka a koniya. Maa minnu b'u kunnajɛya u ka diinɛ na, u ka diinɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ yen, u b'u kunnajɛya, hali n'o man di kafiru ye, u tɛ siran kafiru ye k'a fɔ k'u ka diinɛ dɔgɔ, u b'a ka diinɛ da kɛnɛ kan fo ka kɛ ni kunnajɛ ye. Olu tigilamɔgɔ bɛ ka tanu nin yɔrɔ in na. Donc nin de don ye, an b'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala k'o dɔn in kofɔli nɔgɔya ne aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ala k'an bato minɛ. Wasalamu.